بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما الله سبحانه وتعالى فوق بركة كسبة مسمي صنع كبيرة نني أو بلد لله نعتلا كان كي على كرام أنتوي صلى الله عليه وسلم نحكي لو يصرف من بلد لله بلي ni ala sira ka ma min son ni ki keslame ni ngatla ki ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam mantoyi o yakuna dia bade ka daka mawte menen kunya nyini ka ke oyi nga uluma seko soro o kuma na ala kira mi ni ale ka nyene mali kera on berejele ma furai ni jiya du ko lo fensele ni nga sanfara wulo blay fana ka da on kuna e panga manaw ni fufu disika wu jigoro taw ni gele kan taw nunun belajile be solike ciba minga ni Allah subhanahu wa ta'ala ira fana be solike ciba nga na amerika belajile o de kamani solike ciba nga ambani Allah subhanahu wa ta'ala fe ala ka belajile na fana barkai ni nga ke kisi joyi kan ke kuna dia joyi ni nga belajile faranyo ka fu jannatul firdaus konnana ala ko ka ala bunya kama salli ala muhammad yani an ka do baranu belajile konnana ina fa ba kalama tumi jemukan sigi ambe cibla anga mabado ma munu jesirle do dine nyana malila ani munu nga bara benelu dine lanu kama ni nga harma do mbo fili kono ni nga tasira ni ma jira ulula funangeni munu majina tike belajile ma ka ke Allah subhanahu wa ta'ala dine sidi kala ka unyo no be munu nga bara benelu fewerema nga ala kuna dia ningu faraka kuna dia joka ningu ka dine ke islamai ku ka bara fana ke islamai dine hal ni bara wera no pofe nga donna do ni o de islamai dine ni o mana ambi belajile fuka walimando konna na Penal TV jabarani safe ni ambi sungolu kalu bililo min konna na sungolu kalu atleta ni sabade bi anye wele bla anga mukadam bama no de alhaj mukadam hamidu kulubali. Hamidu, assalamu alaikum. Wa alaikum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh usasi kulbastila alhamdulillah malatano awa dimbewo mashallah basi foite dimala akila sungolo yi tabulo nun kai alhamdulillah malatano halini kalami bala ni kalami be fenge mo kodam nunu no alhamdulillah kana ka solo kanga solo sole monu be kalami taka bobo ka si sungolo limanade do alaka limanade Allahumma amin sunanga la da honte ka fo ko debe ne fajiri sella fo ta se klebi ba kama duninge alna to ka jido ren kan kan amba do ka fo kanu wati te kele kulwala kanu mata do ni kulobu den kerefe ka ayo kele ni antoke الحاج مقدم حميد كلوبالي نعم اني ويلي كانا انغا كene kambi ika sekana aka domina kerengerelendo dum to fana chema نعم anga sungolo kalu ko nana iske sungolo kalu tile bisaba نعم wali kile adola نعم amba fo kile muga ani konondo نعم ala yedundo kerengerana domini amba fama ko laylatul qadr نعم noko ko tile muga ni wulum vla shu ko kanyini duna نعم bunya munu be laylatul qadr ko nana نعم pusamantia munu ba kono نعم karama munu ba kono نعم noro munu ba kono yafa munu ba kono نعم ani wili kaseki dadola kada ka bi ki sogere inshallah ni sungulu ken siratli tani sabma kaba نعم mugan wulo bla sira kaba نعم kamni sisa mawbu la be akama alhamdulillah munu bu ka dorome faranyanka نعم kasoro u halala dum نعم nafulu min do nafulu nogolen kise kelente ala iske na fura nafulu nogolen kaseka wala wala hada maduni Kosebe. nafulu nogolen ti me ke wale nogolen be waliya min be ke kan nafulu soro o de waliya nogolen Sigata no te nafulu nogolen ti Allah. wani fi ngasi ko fam famna aka ken nafulu yi نعم nafulu mun ya so sira jilin kan iske kaseka ni ndo nyana maya ka labe نعم
ikasika dofoni laylatul qadr suka aske الحاج مقدم حميد كلبلي الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعبادات وجعلنا من العلماء الناس الصالحين والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه رضي الله عن كتب المكتوم والبرزاق المكتوم شيخنا أحمد التيجاني رضي الله عنهم وعن جميع خلفائه وجميع المريديه من كاف إلى كاف. وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله أمبي الله تنوكا بركة دا وسأسيك يرفوكي بركة دا كأمتلي سنومي كبركة لا بلا جينا فوكا بركة دا. الحمد لله. بما نبو فوكا نيامي كو جنو كنا ديكا فوكا ساو نيوما نيامي كي نيوكا غونغون درو لاباتي وواسو ريسي انفلا دي بدوما كأنولا كنا kuma dada ama ka se ka dɔ fɔ ala ka diinɛ la ka a bila jabarani ka silamɛ bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ k'a nafa donc aw yɛrɛ bɛ fɔ k'aw barikadaw la ka ɲina ala fɛ ya rabi ala ka barika dɔ télévision so in na ya rabi baarakɛla bɛɛ ka bɛɛ ka ɲinifɛnw di teletigi yɛrɛ sijani kɛnɛya ɲinifɛn dogolen na kɛnɛ ta ala k'o di kalo barikama in hɔrɔma kɔsɔn o kɔfɛ ɲininkali tɛŋuna na ka se fɛn ma n'o ye leilatul qadri leilatul qadri a bɛ kalo dɔ de kɔnɔna la a bɛ waati dɔ kɔnɔna la n'o ye sunkalo ye an bɛ ala tanu ka barikada ni don belebeleba ye alhamdulilayi an bɛ kalo min fana la kalo ba don an bɛ waati min na waati ba don sunkalo alhamdulillah i b'a fɔ ala yɛrɛ y'a fɔ an ye cogo min na ko ya ayyuhal lezina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal lezina min qablikum la'allakum tattaqun alhamdulillah ko a ye sun kɛ wajibi ye ala kɛra mantonw kan i komi n'a fɔ a y'a kɛ wajibi ye manton tɛmɛnenw kan cogo min na donc a fɔla de ko mɔgɔ minnu lemaniyala sun bɛ maa de kan maa minnu ye silamɛw ye a tɛ kafiri kan donc maa minnu fana limaniya jɔnw fana ye tuguni k'a préciser ka tila k'a préciser tuguni donc silamɛya bɛ yen nɔ limaniya fana bɛ yen nɔ limaniya jɔn maa minnu limaniyalen don o kɔrɔ ye jumɛn ye mɔgɔ minnu limaniyalen don gindolakow la ka sɔrɔ i ɲɛ t'a la sagakunu donc sun in baraji ala de b'a ta maa si ɲɛ t'a la donc o kaloba in kɔnɔna fana la nin donba in fana b'a kɔnɔ n'an ko k'an bɛ kuma leilatul qadri ka cogo o cogo ala y'a di k'a kɛ bonisi ye k'a fara fɛn min kan fo que an ka tɛmɛ o sira fɛ kulli ma o yajiri bil maqadir donc jini bɛɛ n'a tɛmɛ sira don alhamdulillah an bɛ ala tanu ka barikada donc o sunkaloba in o kɔnɔna la ala ye sunkalo in k'a daminɛ kɛ arahamatu ye a daminɛ ye hinɛ de ye donc o ye hinɛ ye i komi i n'a fɔ leilatul qadri in kɔnɔna la an da bɛna se hinɛw kuma ma i b'a fɔ e yɛrɛ y'a fɔ i ka mukadima na cogo min na sarakaw ni fɛnw bolo la donc hinɛ kalo de jɔlen filɛ nin ye alhamdulillah setigiw ka hinɛ sen t'anw na alhamdulillah bon hinɛ fɛnɛ cogoya ka ca i b'a fɔ aw filɛ ka hinɛ min kɛ n'i ye nin lajɛ kuran bɛ ka jeni fɛn caman bɛ ka jeni mais wallahi a tɛ ka dɔrɔmɛ kelen fɔ karamɔgɔw ye a bɛɛ bɛ ka kɛ hinɛ de kama silamɛw bɛ se k'u ka diinɛ sɔrɔ ka wasa cogo min na donc hinɛ cogoya ka ca hali hakilina ɲuman karamɔgɔw fɛnɛ ka n'u sigi ka se ka mɔgɔ dɔ aider a ka diinɛ la ka bɔ fili la k'a bila ɲuman sira kan o ye hinɛ la belebeleba de ye donc alhamdulillah sunkalo daminɛ o ye hinɛ min ye e yɛrɛ k'i yɛrɛ ɲininka sisan nɔ ko kalo a tile tan fɔlɔ o ye hinɛ ye tile tan min tɛmɛna sisan nɔ bi an bɛ 13 la e ye mun kɛ hinɛ baara la balimaya la sindiya la walima ɲuman na i ka bienfaisanw na i ye jumɛn kɛ n'o bɛ se ka présenter n'i jigi bɛ da o kan k'a fɔ ko a daminɛ ye hinɛ ye k'e y'o hinɛ baara kɛ donc jɔn kan k'i yɛrɛ ɲininka o la donc an bɛ ala tanu k'a barikada an k'an yɛrɛ la kunun wagati bɛɛ lajɛlen na an ka segin ala kɛra ka kumakanw nɔfɛ a filanan k'a fɔ ko o de ye maghfiratu ye o ye ala ka yafa ye an filɛ nin o kɔnɔna la donc an b'o kɔnɔna min na an kan ka baara jumɛnw kɛ k'an bɛ yafa sɔrɔ la n'o ye nafilaw ye o ye sarakati bɔw ye o ye cɛsiri ye sun yɛrɛ la k'a kɛ ikhlasan jɛlenya yɛrɛ la alhamdulillah k'a don ni fɛn sanumaw ye k'a tigɛ ni fɛn sanumaw ye donc a laban n'o ye itkun mina naari ye kan hɔrɔnyali ye ka bɔ jahanama tasuma ma donc kumaba de bɛ laban in kɔnɔna donc leilatul qadri yɛrɛ b'o de kɔnɔna la donc an ka laɲini kun y'o de san nɔ an bɛna don an ka thème kɔnɔna la alhamdulillah a fɔla ko mun de la k'a fɔ ko itkun mina naari k'a fɔ ko kalo in a tan laban k'o ye kan hɔrɔnyali ye ka bɔ tasuma ma bari sabula ka d'a kan ala kelen bɛ ka don belebele dɔ bila a kɔnɔ o don mun bɛ bɛɛ tɛ dɛ su bɛɛ dɔ b'a kɔnɔna la su min kelen pe yen n'a ka bon ka tɛmɛ su ba kelen kan o y'a fɔ cogo dɔ ye wali kelen k'a fɔ su min kelen pe yen n'a ka bon ka tɛmɛ san 80 ani san 3 ni kalo 4 kan donc leilatul qadri i b'a fɔ ala y'a fɔ an cogo min an bɛ segin ka taa kuranɛ ma ba'da a'uzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim inna anzalnahu fi leilatil qadri وما أدرك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله مولانا العظيم. donc adila ma bakuru bala cogo mina niyo uyi nga sisano amina la jeka dofo nyogoy ame min fam ala ko qur'ane belba ma ambulo ale qur'ane jigi lailatul qadri la ja qur'ane islamew ka symbole minye islamew ka dusturu minye islamew ka waso fe minye kitabu fen fe jigina kitabu nga usana be no o kitabu belba no qur'anul karim o dila ka o jigina ka beni lailatul qadri dodi jigini kunte cogo jumɛn don kuranɛ in a bɛɛ lajɛlen kun sabatilen bɛ ala bolo al arshila i y'a faamu lahul mahfuzi wala sanfɛla la mais ala nana ka a bɛɛ ma jigi dugukolo ka ala kɛra ka lailatul qadri la dɛ n'a fɔra k'a jigin lailatul qadri an k'o yɔrɔ faamu ala y'a bɛɛ lajɛlen ka na a bila baitul izza la n'o o ye sankolo laban ye ka bɛn lailatul qadri dɔ de ma donc kuranɛ hayaw bɛɛ kuranɛ bɛɛ jiginna a dafalen bɛɛ jiginna ka bila baitul izza la ka bɛn lailatul qadri dɔ ma kuranɛ ka sɔrɔ k'a préparer alakira ka ci kɛlen k'a préparer ni min kan ka jigin kun min kama o bɛ jigin o kama min kan ka jigin yɔrɔ min na o bɛ jigin o kama donc ka sɔrɔ k'a jigin alakira ka dɔɔni dɔɔni fo ka taa bɛn san 23 ma alhamdulilahi rabbil alamin san 23 ma nka a fɔla k'a jiginni min filɛ na an bɛ to k'o kuma fɔ ko kuranɛ jiginna ka bɛn lailatul qadri ma dugukolo sanfɛla to o ye a jiginna dɔɔni dɔɔni étape par étape ka jigin alakira kan dɔɔni dɔɔni fo ka taa bɛn san 23 ma i y'a faamu mais a bɛɛ jiginna ka bɔ larsi la ka na bila beitul izza la n'o ye diɲɛ sankolo laban ye ka bɛn lailatul qadri de ma o ye ala ka so nɔrɔma dɔ ye a dara yen nɔ a bɛ to ka ta jibila b'a ta dɔɔni dɔɔni ka na di alakira ma ne kun min a kan ka min kan ka jigin kun min kan n'o ko présenté don min na o kuranɛ haya bɛ jigin ka na o waleya kɛ donc alhamdulilah o lailatul qadri o ye don belebeleba de ye don barikamaba don min adamaden alakira ka mantonw an si ka dɔgɔ an si man ca umatun mazunubatun warabun ghafurun an ka manton ye manton jumɛn ye manton an jurumu ka ca an si ka dɔgɔ mais an ka jurumu ka ca mais dabama min b'an na ala bɛ yafa an ma kojugu ala ka hinɛ o fɛrɛlen don kojugu tellement que ala y'o fɛrɛ a bɛ alakira fɛ ka se degré ma alakira o hinɛ fɛrɛ kojugu ala ye lailatul qadri di alakira mantonw ma pour que bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunnaja sɔrɔ cogo min na sijan ta an na an ka kɛtaw ma ɲi nɔ manton dɔw halakila ko ninnu nɔfɛ o ko o kɛbaga caman bɛ yan olu tɛ ka mɔgɔw halakila min nɔfɛ muhamadu manton bɛ k'o caman kɛ n'u ka mɔgɔw halakila min nɔfɛ muhamadu manton bɛ k'o caman kɛ i y'a faamu i bɛ manton dɔn namuruzu halakila min nɔfɛ firawuna halakila min nɔfɛ nin bɛɛ lajɛlen walew bɛ ka kɛ dugukolo sanfɛ bi i y'a faamu nka ala tɛ ka fɛn k'an na jumɛn kama a tɛ ka k'an na alakira de kɔsɔn bari sabula ka d'a kan kuntum khayra ummati ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi manto in kɛla manto na fasamanti ye manto na sɔn hɛrɛma ye ka da jumɛn kan anw de malɛnnen don ala la manto in mana ɲagami cogo cogo ka fili cogo cogo i b'a sɔrɔ cɛ dɔw bɛ sɔrɔ an na kuranɛ in bɛɛ dafalen b'u dusukun na a b'u kunkolo kɔnɔ u bɛn'a fɔ k'a ye nin to yen nin man ɲi a ye nin kɛ nin ka ɲi donc o tɛ ban alakira manto na alhamdulillah o cɛbaw no o musobaw tɛ ban alakira manto na an b'an profiter k'an ka karamɔgɔba n'an ka seku fo fadilatu sheikhana muhamadu mundir baba darame an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen d'a ma fo banakabugu alhamdulillah ka tiyana seku n'an ka karamɔgɔw n'an ka imamu bɛɛ lajɛlen fo silamɛ cɛba bɛɛ cɛbaw la belebele do don alhamdulillah sheikh munir darame nam n'a bɔra baba darame la nam komi an ma sigi o kisɛw kana kama bi nam n'an bɛna kuma ala ka maabaw n'a ka jɔn sanumanw kan don min nam baba darame ye min k'a ka ɲɛnamaya la nam yana ka segin a dabama ma an da bɛ to la dan'o la insha Allah rabbi alhamdulillah ala k'an si jɔ o don fana a barika o sa si i yɛrɛ dugulen o i ye dugulen an bɛ ala tanu ka barika da kosɛbɛ lailatul qadri donba don waatiba don mago dilan don don nka an bɛ ala tanu ka barika da nin donba in kɔnɔna la ala ye alakira mantonw ka fasamantiya kosɔn kuntum kayra ummati ukhrijati an y'o haya min fɔ o haya bi akramil rusuli kunna akramal umami buseri nana fɔ ko alakira ka kuntigiya i y'a faamu ni a ka fasamantiya kira bɛɛ lajɛlen kan a ka ɲɛmɔgɔya kira bɛɛ lajɛlen kan manton kɛla manton na fasamanti ye n'o o fɔla ko anw fasamantiya bonne an bɛ fasamantiya ni mun ye sisan nin don in hali k'a danni ma i b'a dɔn k'a fɔ nin ɲɔgɔn ma di kira si ma nin ɲɔgɔn ma di nabi ɲuman si ma nin don barikamaba ye don kelen don yɛrɛ bɛɛ tɛ su kelen wa su yɛrɛ bɛɛ tɛ koyi su in kɔnɔna la ala mago bɛ mun na e la i ka se ka 2 heures
walima i ka se ka 10 minutes e ka se k'i tigɛ ka bɔ mɔgɔw la waati kunkurunin k'i yɛrɛ di Ala ma ka i concentrer Ala kan ka se ka Ala wele i ka mɔgɔ dɔw la ko o nafa a su o heure kelen bato walima minute kelen bato ka bon ka tɛmɛ su 1000 o bato kan su 1000 an y'o de kɛrɛ o de compter na k'a jateminɛ o kan ka bɛn san 83 ani kalo 4 de ma donc anw ka si man ca an ka baara fɛnɛ alhamdulillah baara fitinin mais tɔnɔ belebeleba b'a la ka ɲini Ala fɛ nin don min bɛ nali mɔgɔw kan ka don in tɔnɔ bɔ ni mun ye ka tɔnɔ bɔ ni nafila caman ye ka tɔnɔ bɔ ni sarakati caman ye ka tɔnɔ bɔ ni bato caman ye i komi n'a fɔ Alakira yɛrɛ y'an so k'a k'a ka cogo min na Alakira sigilen don kelen Alakira b'a a ka so kɔnɔ a tulo bɛ sahabaw mankan na u bɛ k'a fɔ ko Ala ye nin kɛ Musa ye Ala ye nin k'a manto ye Ala ye nin kɛ tan nɔ u bɛ ka nin fɔ fo ka n'u da se Ala ka cɛba dɔ ma u b'a fɔ ma ko Samuel Nagaze o ye Ala ka nabi ɲuman dɔ ye o nabi ɲuman in u nana u ka bato fɛnɛ fɔ ko a ye san 1000 kɛ a tɔgɔ bɔla kɔnɔ k'a ye san 1000 kɛ a bɛ ka kɛlɛ kɛ san 1000 kɔnɔ la tilegan fɛ a bɛ jihadi kɛ ale bɛ jihadi kɛ ne jumɛn ye ɲɔgɔmɛ dagala ka kolo Ala ka kabakoba de b'o la ɲɔgɔmɛ dagala ka kolo de b'a bolo ne kɔngɔ y'a minɛ n'a ye dagala ka kolo in minɛ Ala bɛ bu bɔ a la mɔgɔ bɛ dumuni qualité min na a b'o sɔrɔ a la a b'a dun ne minɔgɔ y'a minɛ ɲɔgɔmɛ dagala ka kolo in na Ala bɛ ji bɔ a la a b'o min ne nɔnɔ nege y'a minɛ a b'o bɔ a la a b'o min wa n'a bɛ kɛlɛ fɛnɛ k'a la n'a ye a minɛ n'a y'a minɛ ka kulo ni Ala tɔgɔ ye bi iznillahi k'a kɛrɛn ka don kafiriw t'u la ɲɔgɔmɛ dagala ka kolo in a taatɔ la jama mana caya ni mɔgɔ 1000 a bɛ taa tan nɔ foyi t'a kunbɛ a bɛ maa faga ka taa a mana bɛn maa hakɛ ma maa 100 caman a b'o faga ka taa a bɛ tila ka retour k'a segin dɔw bɛ tila ka mɔgɔ 100 caman faga tɔ la a bɛna don a tɛgɛ kɔnɔ Ala tun y'o mujiza d'a ma sahabaw de dabali banna kira tɔw ka bonyaw cité la fo ka na se Samuel ma o kana o fɛnɛ ka nin kabako kuma in fɔ o fɔlen ko kuma ko lahara jɔ dɔ o bɛna taa wuli ko o bɛ taa don arijɛnɛ min kɔnɔ olu n'o kira manto olu bɛna taa olu ka ɲɛyɔrɔ bɛ kɛ jumɛn san nɔ Ala ko la donc u nana nin kuma fɔ ko jɔn mɔgɔ bɛ se ka nin ka bato ɲɔgɔnna nin ka place mɔgɔ bɛ se ka na so et puis a bɛ tila ka su fɛnɛ a san 1000 su fɛnɛ a bɛ tila k'a bɛɛ lajɛlen kɛ nafila fɛnɛ ka jɔ Ala ye a b'o fɛnɛ su fɛnɛ ɲɛnamaya tuguni donc ko o kuma anw min ye Alakira manto an bɛ nin sɔrɔ cogo di kira da selen nin kuma ma mɔgɔw sumala kira yɛrɛ y'a kunkolo biri Alakira kunkolo biri ka dɔɔnin kɛ Ala bɛ Alakira fɛ ka se degré min ma a b'a fɛ cogo min na a b'a mantonw fɛ ten cogo la Ala ka sɔrɔ ka nin kuranɛ sura kuturu dafalen jigin ka na hakili sigi da Alakira mantonw ma an k'a dɔn k'a fɔ fɛn b'a la bɛnnen don anw ye nin ta kɛla san 1000 anw ta ma kɛ san 1000 dɛ hali anw ta ma kɛ san 1 anw ta ma kɛ tile 1000 a ma kɛ san 1 i y'a faamu anw ta a ma kɛ hali tile mumɛ bɛɛ ye a kɛla su kelen pe dɔrɔn su kelen pe Ala ka masaya kɔnɔna la su kelen fana kɔnɔ heure dama dama Ala kelen filɛ nin ka san 1000 baara k'a koron k'a di Alakira mantonw ma e b'a dɔn Ala bɛ Alakira mantonw fɛ o de kama Ala y'a fɔ Alakira ye ko Alakira ko a mantonw ma ko kullu ummati yadkhuluna al-janna ila man aba ne mantonw bɛɛ bɛ arijinɛ kɔnɔ fo ni maa min ko k'a tɛ u y'a fɔ Alakira ye ko jɔn de b'a fɔ k'a tɛ a ko ni maa min tugana la o tigi ye maa sɔnna mais ni maa min banna ka ne ka kumakanw na bato tigi de banna donc Alakira ye isara kan ye ka don yira an na ka tila k'a tɔnɔ bɔ cogo yira an na k'an ka a tɔnɔ bɔ k'a nafa bɔ donc ni min banna o ma sisan sa o tigi de banna dɛ sinon kalo 1000 ni sunkalo 1 donni ɲɛna e ma se ka kunnaja sɔrɔ o la kisi cogo t'i la o kisi cogo fosi t'i la donc alhamdulillah k'a fɔ ko sunkalo lailatul qadri khayrun min alfi shahrin donc tanazalul malaikatu fɛnɛ b'a kɔnɔna la ko nin don in kɔnɔna la dɔw ko latigɛ su de don latigɛ su don mun de bɛ latigɛ a kɔnɔ adamaden ɲinan san kɔnɔna la karisa kan ka kɛ nafolotigi karisa kan ka kɛ tɔgɔtigi walima karisa kan ka fatu karisa kan ka den sɔrɔ karisa kan ka mobili sɔrɔ karisa kan ka jɔyɔrɔ sɔrɔ n'a ma ɲa kira kɔni y'an na kunun kaban ka isara kan ye k'a yira na ko latigɛ su don an ka ko bɛ latigɛ a kɔnɔna la donc ka tila k'a fɔ nafa min fɛnɛ b'a la a bato nafa min fɛnɛ b'a la e kun t'o dɔn i y'o bɛɛ lajɛlen dɔn e kan ka mun kɛ san k'o don kunbɛn i kan k'i labɛn k'o don masina kɔnɔ o labɛn bɛ kɛ cogo di Ala ka hinɛ sɔrɔ o labɛn bɛ kɛ cogo di an karamɔgɔ si o labɛn bɛ kɛ ni saraka bɔ caman di o labɛn bɛ kɛ i ka bɔ ka taa a don mana se ka ban misirudaw bɛ fa karamɔgɔw bɛ sigi fan bɛɛ fɛ ka wajulu kɛnɛw sigi i y'a faamu donc dɔw yɛrɛ bɛ suratul yasi kalan u ka sokɔnɔnaw la dɔw bɛ kuranɛ kalan mumɛ kalan k'a jigin a don ye sarakati bɔ fɛnɛ don ye k'a hinɛ se
ika tabaw ma a don ye bonya don ye hinɛ de bɛ cari dugukolo sanfɛ sa i y'a faamu ko mɛlɛkɛw dɔw fɛnɛ ko koroni dɔnniba dɔw bɛnna kan ko koroni don don bari mɛlɛkɛw bɛ koron dugukolo sanfɛ ka jigin a don ko hali museli kelen turu yɔrɔ dugukolo la i t'o sɔrɔ ka sɔrɔ mɛlɛkɛ dɔ tɛ yɔrɔ min na i y'a faamu Laylatul Qadri dɔw fɛnɛ ko fasamantiya don don donc i kun man ka jɔyɔrɔ min sɔrɔ n'i mago donna la dɔɔni dɔrɔn i man ka place min sɔrɔ i bɛ t'o fasamantiya de sɔrɔ la a bato la i tɛ min sɔrɔ dɔ i kun man ka place min sɔrɔ i ma sɛgɛn min kɛ bato la i b'o fasamantiya de fɛnɛ sɔrɔ donc fasamantiya don don i y'a faamu latigɛ don don koronin don don mago dilan don don dɔw jaabi don don a don mana se dɔnnibaw bɛnna kan ko Ala b'a fɔ nin donbaw bɛɛ lajɛlen na Ala b'a fɔ su ye fasu ni basu ye k'u labila ko ka taa bɔ du kɔnɔ la fasu mana na basu mana na ne ye sarakati bɔ cogo cogo i jija i kana ɲinɛ olu fɛnɛ kɔ k'a bɛɛ kɛ n yɛrɛ ka diɲɛ ko ni n ka ko ye kana ɲinɛ o kɔ i hakili to taabaw la maa maa n'i hakili ɲinɛna i mansaw su kɔ Ala b'i fɛrɛ bɔ ni gɛlɛya ko de i y'a faamu Ala bɛ gɛlɛya dɔrɔn dama dama de se i ma n'i ye maadenw ɲininka olu bolo n'i mansa ntanyara ka ban o y'a bannen o t'a bannen mais i mansa bannen waati min na o yɛrɛ de ye cɛsiri daminɛ tuma ye kosɛbɛ bon nin don ninnu na o y'a a ka tɔnɔ bɔli don belebeleba dɔ de ye masa dɔ mana na so kɔnɔ o bɛna sɔrɔ denw kɛlen bɛ ka yɛlɛma bɛɛ don sokɔnɔna taabolo la misigize kulonkɛ manamanakan kulew u mɔgɔ foyi tɛ Ala ka don na i y'a faamu n'o o masaw nana olu u bɛ mun fɔ u b'a fɔ ko an taara ka kɔtoba jugu dama dɔrɔn de to an bolo i y'a faamu u ma se ka foyi kɛ fo juguman kɔ olu bɛ kasi k'o mɔrɔmɔrɔ ka segin ka taa i y'a faamu donc ni dɔw nana olu bɛna sɔrɔ u ka bɔnnaw kelen bɛ ka ɲuman dama dɔrɔn kɛ olu bɛ sun olu bɛ nafilaw kan u bɛ sukɔnɛ kalan kan u bɛ hadisa kalan kan u bɛ nisɔndiya i y'a faamu u bɛ nisɔndiya su tɔw cɛla Ala b'o kɛ fasamantiyaw ye donc an kana ɲinɛ nin don in kɔ ka sarakati bɔ an ka taabaw ye alhamdulillah a fɔla fɛnɛ hinɛ de bɛ yen su in mumɛ bɛɛ lajɛlen na hatta matla'il fajr tanazzalul malaikatu warruhu fiha ko mɛlɛkɛw bɛ jigin a don mɛlɛkɛw ka président u ka belebele yɛrɛ n'o ye ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Jibirila ye Jibirila yɛrɛ bɛ jigin a don su kana fara mɔgɔw ka batow la i y'a faamu salamun hiya hatta matla'il fajr o yɔrɔ fana kan tuguni mɛlɛkɛ minnu bɛ jigin a don masina mɛlɛkɛw mana jigin u bɛna mun de kɛ mɛlɛkɛw bɛna u bɛ jiginna Ala ka hinɛ de ye mɛlɛkɛw bɛ jiginna Ala ka hinɛ de ye Alakira b'a fɔ an ye ko lillahi sayaratun minal malaikatun yatlubuna hilkatu zikri mɛlɛkɛ jamakulu dɔw bɛ Ala bolo olu bɛ yaala dugukolo sanfɛ olu bɛ ka yaala kun ye jumɛn ye faut que Ala bato kɛnɛw ani Ala kosuma kɛnɛw mɔgɔ kelen ni mɔgɔ fila bɛ fara ɲɔgɔn min na ko ka Ala wele surtout nin don n'a ɲɔgɔnnaw la i y'a faamu olu n'olu jiginna fa iza ataw alayhim hafu bihim ne mɛlɛkɛ ninnu nana ka na mɔgɔw sɔrɔ u b'u ka batow la dɔrɔn u bɛ jigin ka fara wa yakufu aydiyahum ila sama'i u bɛ tila k'u kamaw k'a kɛ ka jamakulu ninnu k'u entouré ka taa fo sankolo la ne mɛlɛkɛ ninnu kama kɛ ka jama ninnu entouré ka taa sankolo la aw b'a fɔ ko Ala ya rabbi ata'ana ala ibadi min ibadika yu'azzimuna hilkahum an nana jɔn dɔw ma Ala i ka jɔn na u y'u ka sigiw bonya u y'u ka sigidaw fɛrɛ e ka donbaw u y'u ka donbaw bonya u y'a bonya ni jumɛn ye u bɛ ka kuranɛ kalan i y'a faamu wa yatluna kitabaka u bɛ ka kuranɛ kalan wa yusalluna ala nabiyyika u bɛ ka tila ka e ka nabi ɲuman ka salatu k'a kan wa yas'alunaka dunyahum u bɛ ka u ka diɲɛlatigɛ k'a ɲini e fɛ ko Ala ka garizigɛw d'u ma Ala ka hɛrɛw k'u ye u ka mago u tɛ taa siri sitanɛ la u t'a siri bolo la u t'a siri fɛn wɛrɛ la u b'a dɔn nin don ye duwawu jaabi don ye u b'u ka ko dɔnnibaw n'i tɛ se minnu bɛ se u b'olu fara ɲɔgɔn kan ka se ka duwawu k'u ka tabaw ka duwawu k'u yɛrɛ ka ɲɛnama ko la i y'a faamu u b'u ka magow ɲini Ala fɛ i y'a faamu wal akhiratuhum u bɛ ka tila k'u ka lahara fɛnɛ u b'o fɛnɛ ɲini tuguni Ala fɛ tuguni n'u y'o fɔ Ala b'a fɔ ko mɛlɛkɛ ushhidu ya malaikatu rahmani a ye seereya ne ka mɛlɛkɛw wallahi ninnu de ye jɔnw ye jɔn minnu ne tɛ kunangoya se u ma fiyewu fiyewu nin don ni maa ma bɔla hali i tɛmɛtɔla ka n'i jɔ wajulu kɛnɛ kan i ye kunnaja sɔrɔ hum julasa'u la yashqa man jalasa indahum donc mɛlɛkɛw bɛ nin de fɔ ko ninnu ye mɔgɔw ye mɔgɔ si tɛ kunangoya ni mɔgɔ min faral'u kan donc nin don na k'a ɲini silamɛ bɛɛ fɛ i ka bɔ i ka taa misiridaw la i ka bɔ i ka taa kari kɔnɔnaw la walima a ka so kɔnɔ n'a se bɛ maa min ye i ka mɔgɔw wele ka na se i ka kuranɛ kalan i ka du kɔnɔna la i y'a faamu n'i ye kuranɛ kalan a ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye i ka duwawu kɛ i ka taabaw ye donc ni sahida bɛ yen nin don
y'a faamu bon nin bɛ yen nɔ sunkalo mumɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ mais tɛgɛ fa b'a kan Laylatul Qadri su parce que ale su baaraw bɛ multiplier a bɛ doubler de ka taa a bɛ doubler ka taa i y'a faamu donc n'i ye fitinin kɛ i bɛ belebeleba sɔrɔ a fɔla ko nin bɛ yen nɔ sunkalo kɔnɔna la donc Laylatul Qadri la ni e y'a kɛ e ka sara ye jumɛn ye a la donc o ye koba di an b'a ɲini Ala fɛ Laylatul Qadri Ala k'a bonya an bɛ ka min fɔ ɲɔgɔn ye a faamuya Ala k'a d'an ma don ye an ka a ɲɛsigi an k'an fari fɔni an ka donbaw kɔnɔ Ala ye nin fɔ Seyidina Musa ye ko wazakirhum bi ayamillahi Musa n b'i ma i ka manton u hakili jigin Ala ka donbaw la Ala ka donbaw Ala yɛrɛ ye su dɔ ta tɔgɔ ma donba tɛ se ka tɛmɛ o kan dɛ donc mais an ka nin jamana in kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ la an ye min fɔ n ko su tanna an ye nin bɛɛ sama ka bɔ de kɔnɔ su tanna kɔnɔna la n'o ye itqun minan naari ye donc an ka ɲuman caman k'a kɔnɔ Laylatul Qadri in fɔla kɔnɔ an ka dɔnnibaw bɛnna k'a ka su 27 de ta nka Alakira ye min fɔ an ye isara bɛ yen ka taa n'o ye nka Alakira ko k'an k'a ɲini su 10 laban kɔnɔna la wa ko n'an b'a ɲini fana an k'a ɲini witiriw la an k'a ɲini su 21 na na su 21 an k'a ɲini su 23 la an k'a ɲini su 25 la an k'a ɲini 27 la an k'a ɲini su 29 la donc alhamdulillah mais an ka jamana in kɔnɔna la ko foyi tɛ kunfɛ ko ye an ka jamana in dɔnnibaw ye su 27 ta kun caman de fana b'a la kun caman b'a la dɔw ko Laylatul Qadri ka a fɔlen bɛ sura in kɔnɔ siɲɛ 3 i y'a faamu mais ko a siɲɛ 3 n'i ye Laylatul Qadri ta ka a urufu bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn fɛn de ma urufu 7 ma i y'a faamu urufu bɛɛ bɛ na bɛn o de ma k'a bɛ bɛn urufu 9 de ma wala se urufu 9 ma donc urufu 9 sigiyɔrɔma 3 n'i y'o jate hakili la o de bɛ taa bɛn ne 27 ye komi aw ka teli jatew la i tilala jate la wa o do wa alhamdulillah bon donc dɔnnibaw y'a ta ko n'i y'a ye Ala y'a ta ni ka segin siɲɛ 3 kuma in kɔnɔna la ko o tɛ gansan ye donc Ala y'a kɛ ko foyi tɛ yen nɔ gansan Ala y'a kɛ ka da kun dɔ kan donc nin y'u ka hakilina ye kelen wa ka da Alakira ka hadisu fana Alakira ka kumakan kan Alakira ko k'a ɲini witiriw kɔnɔna la donc 27 o bɛ witiri kɔnɔna la donc alhamdulillah an k'an cɛsiri nin bɛɛ lajɛlen na an ka don in k'a ɲɛsigi an seko ye min ye an k'an ka san warinu kɔrɔnkɛrɛn ka bɛn n'a ye k'a k'an ka saraka bɔ don in i y'a faamu an k'an jija an ka ɲuman kɛ surtout k'a fɔ faamaw ye an ka funiseriya k'a dɔn funiseriya nimisa t'a la dɛ as-saqa'u shajaratun min al-janna asluha fi janna a bɛ nimisa fɛn bɛɛ lajɛlen la fo ɲumanya i y'a faamu ko funiseriya ko o ye jiri de ye min na a sun a bɛ arijinɛ kɔnɔ la wa agsanuha mutadaliyatu fi dunya ne maa min a bolo fɛnɛ k'olu panapanalen don diɲɛ kɔnɔ faman akaza aksana minha hada ila aljanna ne maa min bolo kelen min a la ka ɲumanya kelen kɛ surtout nin don kɔnɔna la ka maaw ka suntigɛw dilan nin don kɔnɔna la ka sarakaw bɔ nin su in kɔnɔna la ka dɔnnibaw wele u ka kuranɛ kalan ka denbaya fɛnɛ nisɔndiya olu fɛnɛ ka garibu fɛnɛ pɔsi fa don i y'a faamu ko ni maa min ye nin sarakaw bɔ o tɛ kɛ foyi kama fɔ kuranɛ bonya kosɔn i y'a faamu donc ko ni ye nin ɲuman ninnu kɛ a don kɔnɔna la wallahi ka a bɛ doubler a baraji bɛ doubler a bɛ doubler sɛ ka bɛn su 1000 baraji ɲɔgɔn na e ye ɲuman fitinin min k'a su kɔnɔna la o bɛ doubler ka bɛn o ɲɔgɔnna 1000 de ma tuguni. maaw ma min faamu o ɲumanya yɛrɛ min fana bɛ fɔ ni tiɲɛ dɔ bɛ Ala la ɲuman ye Ala tiɲɛ dɔ ye alhamdulillah tiɲɛ 3 bɛ yen ni maa min y'o sɔrɔ i ye Ala tiɲɛna belebelew dɔ ta kosɛbɛ a fɔlɔfɔlɔ ye sabali ye filanan ye fonisiriya ye sabanan i ka kɛ yafabaa ye alhamdulillah alhamdulillah ni nin 3 in ɲɔgɔn sɔrɔ i la i jigi da Ala ka alijinɛ kan mashallah alhamdulillah ne de ye kuma tiɲɛ o mais Ala bɛ hinɛ min kan na Ala an fa tɛ se ka hinɛ na ten an ba tɛ se ka hinɛ na ten maa jugu y'a yɛrɛ de ye maa jugu y'a yɛrɛ de ye Ala k'an kɛ e de bɛ taabolo ɲuman dɔ ye taabolo min i b'a dɔn i ka hɛrɛ b'a la nka i ninkun b'i sɔsɔ k'i bila taabolo jugu la alhamdulillah o de kama amina ya rabbi Ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ ko wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha an ko k'an b'ale Ala ka nɛɛma jate an na an tɛ se ka jate ka ban donc nin ye Ala ka nɛɛma ba de ye adamadenya ye nɛɛma ye a ma dan ma ka kira mantonya sɔrɔ o ye nɛɛma ye sinon kira caman y'a nata pour que o ka kɛ Ala kira manto ye nin su in n'a bonya kosɔn Musa y'a ɲini ko ka Laylatul Qadri d'a ma Ibrahima y'a ɲini cɛw y'a ɲini ka d'u ma Ala
kira ala y'a yira la k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen di ala kira mantonw de ma i y'a faamu n y'a di ala kira de ma donc a k'a di a mantonw ma fo kira dɔw y'a nata k'a fɔ ko olu ka bɔ kira la k'a kɛ ala kira manton ye k'a sabu kɛ anw ka siw ka dɔgɔ an ka kɛtaw man ɲi mais an ka bonisi de ka bon kojugu bonisi ka bon kojugu tellement que ala b'an fɛ n'an y'an lamaga ka fitinin kɛ dɔrɔn ala b'o kɛ belebeleba y'an bolo mais surtout nin don in Lailatul Qadri don in ale ta tɛgɛ fa de b'a kan ala kelen bɛ ka hinɛ de bɔn sa hɛrɛ de bɔnnen don mɛlɛkɛ minnu bɛ jigin mɛlɛkɛw bɛ jigin ni ala ka hɛrɛ de u bɛ jigin ni nɛɛma de u bɛ jigin ni bonya u bɛ jigin ni karama ye a don yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ diɲɛ dɔrɔn de ka di ye i jija i k'i cɛsiri nin don i ka hali ka jogo fila di ala ma k'a fɔ ko ala ka nin ko kɛ i ka ala kɔrɔbɔ i k'a lajɛ faramɔgɔw ka i ka nin ko kɛ ala b'a kɛ wallahi i ka taa faramaw kan ala b'a kɛ kumakan minnu bɛ fɔ i ka olu lamɛn kosɛbɛ i ka dɔ sɔrɔ baraji la kosɛbɛ i t'a to baraji bi ye i segintɔ baraji bi o de don an ye hadisi min fɔ sisan nɔ hadisi in de b'a yira k'a fɔ ko o kuma wulibali don ala b'a hadisi in laban na mɛlɛkɛw b'a fɔ ko ala ko karisa nana fara mɔgɔw kan ko mais ko o kun a kun nakun tɛ nin kan a tɛmɛtɔla gansan de ɲɛ bɛ mɔgɔw la ka nin baara in kɛ a ma bɔ so nin kama yɛrɛ ala b'a fɔ ko ayi ko ne ka mɔgɔ foyi t'o la ni maa ma farala nin jɔn ninnu kan o jamakulu ye jamakunandi de ye donc alhamdulilayi a su hɛrɛ fɛrɛlen don a bonya ka bon nin cɛba in n'o o ye Samuni ye donc kira mantonw kelen ka nin bonya in nata k'a ko nata k'a jɔyɔrɔ nata o kɛlen ala kira de y'a f'u ɲɛna an ye min fɔ ko surankuturu jiginna ala ye nin sura in di ala kira ma k'a k'a lakale a mantonw ye donc ni maa min ye ɲuman k'a kɔnɔna la nin ka san 1000 a bato a n'a a jahadi ala b'o ɲɔgɔnnaw de doubler k'a di ma i y'a faamu donc an k'an jija an ka se ka ni san fitiniw bɛɛ lajɛlen cɛ ka don ni san balawu n'a tɔɔrɔ ko n'a masiba bɛɛ lajɛlen cɛ alhamdulillah o don o ye su ye maa kan k'i labɛn ka don min na kɔnɔ maa kan k'i labɛn dɛ labɛn dan an b'a ɲini ala fɛ Lailatul Qadri ala ka yira na ni hɛrɛ ya rabbi ala k'an fari foni ala ka kɛnɛyaw da an ma ala k'o k'a ka alaya kɔsɔn bijahi rasulullah sallallahu alaihi wa sallam badabada foli an b'a di ma alhaji mukadama hamidu kulubali i nana an ka wele jaabi Pinal TV jabaranin sanfɛ a diyara n ye kosɛbɛ an b'i fɛ foliw bɛɛ la bolibeli la ka ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'i saraw min ka ca ni sara bɛɛ lajɛlen n'o ye jannatul firdausi ye ala ka ne bɛɛ lajɛlen saraw la aw bɛ dinalasi min na ya rabbi ala ka ni si di aw ma n y'o de fɔ kumaw daminɛ kɔnɔna na maaw caman bɛ yen ala ye jɔyɔrɔ min ta k'a di aw ma ala ma se ka nɔgɔya olu ye ala y'a d'aw ma ka d'a kan o ka di ala ye alhamdulillah ni maa min ka di ala ye a b'i bila kisi sira kan k'i bila kana sira kan k'i bila ale Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ fana jɛɲɛ sira kan donc an b'o sira min kan ni ka tugu an ka belebelew kɔ n'o de ye Cheikh Muniru Dramɛw ka taa fara ka o n'a ɲɔgɔnna caman da tɛ se ka tugu minnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka d'a ka waati sera donc an b'i fɔ dante foli min na Pinal TV jabaranin sanfɛ ni Allah subhanahu wa ta'ala man ka junya jɔna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen in fana kan tuguni ka se ka Lailatul Qadri ka se ka bonya tɔ bɛɛ lajɛlen yira maaw la ka d'a kan ma se ka bɛɛ lajɛlen fɔ a kɔnɔ o kumana i bɛ folikan di jama ma ni ka dugawu kan ye an bɛ sɔrɔ ka jamukan in tɔ datugu ni Allah subhanahu wa ta'ala ka jɛ inshallah alhamdulillah an bɛ ala tanu ka barikada n'i y'a mɛn ko jɔnni kun i k'a fɔ sabu ɲuman ne yɛrɛ ka sabu ɲuman ka se yan nɔ o ye an karamɔgɔ Fadilatu Imam Sheikh Seyidu Jalo k'a fɔ k'a barikada kosɛbɛ ka ɲini ala fɛ ala ka sijani kɛnɛya d'an ma kunun ne taara Seyidu in wele ko n kana sun tigɛ a fɛ yen ne taara sɔrɔ jalolaka ninnu kɛn bɛ ka sɔ de kɛ seri ye ka nɔnɔ k'o la o yɔrɔ in o ye ne dabali bɔ kosɛbɛ ja o fana bɛ kɛ jamana in kɔnɔ yan cɛ nin fana kuma kura ye dɛ sɔ ni seri ka nɔnɔ fana k'o la ka nɔnɔ fana k'a la nin ye ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye ka nin mɛn nka an bɛna lajɛ sisan magasin de kisi na a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ o tuma nin na e ye seti kura ye resiti min don n'a nataw la an fana ka fɛɛrɛ kɛ ka resiti yira maaw la jabaranin sanfɛ n'ala ka jɛ ye hali n'a duma ni vitamine bɛ sɔrɔ a la vitamine dɔ bɛ sɔrɔ parce que nɔnɔ ye filaw ka fɛn ye sɔ fana barika b'o la an b'a ɲini ala fɛ ya rabi ala ka barika dɔ tele la ala ka barika dɔ tele la o sa se aw yɛrɛ k'aw fo k'aw barika da ani animateur ni animatrice minnu bɛ
vitri ko fe ka be fo ka bela jelen baraka ka nyina ala fa ala ka shiyan kana doma ya rabbi ala ka telen jidi baranna ya rabbi ala ka telen korta ka furi di anga jamana yere ka nyina ala fe maraba mun bana ya rabbi ala ka hakil nyuman duma ka shijani kene ya duma ya rabbi ala ka jamana den kolo ye ala ka uyere kolo jamana ka hakilina nyuman ka jamana den sakona nyuman ke minni ala tabebe minni jamana yere ka nyeta ka bebe ka nyina ala fe ala ka barka dola ka jamana inta fanga duma ya rabbi fo ka ta fo domina uyere bo wakati selala ko fe amanga imamum be fo sungolo ina ni senge uni chesiri ka tafsiri kelaw fo barka da uni senge uni chesiri ka nga shegu fo ka don ba bela jelen fo anda selami ma min to ma fo min to fo la ka be fo ka barka da ama an fa fo ka an baw fo alhamdulillah ka nga kabla be fo ka anje nyogon bela jelen fo ka o yere fo dante fo limina ambe do kenenga amba nyina ala fe sanche ma be ala bula ala ka jirana ya rabbi kalo chama be ala bula ya rabbi ala ko fene jirana nyuma chama be ala bulu nin do ina ala ka anoye ka ke ya rabbi ala ka shidama ka do yiran kenana abe tono boni baramu ala ko baro no ko ayi asrakatu na musaka wala ka be no ko ya ala ko no ko anga chebo na nga musobaw ye ala ko bla hagli kono ka an yere ke ko don ka kla ko wali afene latika nga ngoke ala ka de ba make ala ka amina ya rabbi ala ko ka ala ko so bi barakati ala musalla ala sayyidina muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر لك بالحق والخاضي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين صل سبحان ربك رب العزة أما يشفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أمو بلدي لفو كأول يمندو أو منو تنسقلنو بنال تي في جبراني كان واتينا أمو فو لاتي فولي منا كان رياليزاتيرو فو فوكاتاسي مونتاجيلا أني ديفيجن أمو بلدي لفو كاسينغا نيما سولا كان نيما بلدي لفو دانتي فولي منا كافو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أو كان بواتي بني الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين